Fondation Zakati ye banyumaga tonye mizgilembe aunga jamana kono yanno kabiru unna fordama ani sanje wati bela jilela hulu kono be wuli haigwa ninga nisoja funta aninga deme kerenkerenenta kanyeshi mauma mamunu aigwa ni alaye ulu lajarabi ni fandanya ye walima banajugu ye aiwa ga baro hukumu konna femme nye seliba koni ale bela ki sensen gase yasa dumisani munun be aiwa no olu fawtanyana walima u bawtanyana walima munu yere be ni fate u bolo bate u bolo olu be se ka fara dumisani to kan cogo min no ka seli aiwa ninga ala tebe no yalla ka teme ni soja konnana aiwa koni selma finin ta ka di olu dumisani la ko mo kana yalla uni mamunu be barala nyombulu Bamako konnana foka tase yafunya bala femenye banazule ye ani marakoka aiwa femenye silma finin koni odira olumo akene kanana femenye dumisene munumbe no aiwa olunu masa foka tase kana yala dumisene la marayoro munu fene be no ne unu ulube baraka no fe ni ma bela jilen tume kene kanana Madame Jai Mariam Koulibaly aiwa ale minye Fondation Zakati mogoka yafunya bala représentante Mali kona ya aiwa ale korofota aka nisoja yira ka kenya ni domba nye ame ɲɔgɔn sɔrɔ yan san o san n bɛ mun fara ka dɔrɔn an bɛ deli an b'a kɛ ka bɛn ni 16 juin ye 16 juin sansuba b'a la an baara ɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ n'o ye direction régionale mɔgɔw ye développement social ni promotion de la famille olu minnu bɛ yan an b'u bisimila n ka foli b'u ye n kan ka fɔlɔ yɛrɛ de la u n'an bɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile n'i y'a ye an bɛ yan olu de kɛlen bɛ k'an kɔntɔrɔmadon olu de kɛlen bɛ k'an sinsin yɔrɔ ye olu de ye bari n'i ko développement social mɔgɔ o mɔgɔ ni degunko b'i la ni vulnérabilité b'i la ni situation b'i la mun b'i degun développement social hakili b'o la donc an bɛ yan nɔ an b'u fana ka kɛnɛ kan promotion de la famille ani protection de l'enfant o direction bɛ yan nɔ i y'a mɛn an bɛ denmisɛnninw ka kɛnɛ de kan an tɛ se k'a daminɛ an tɛ se ka fɛn kɛ n'olu t'an nɔfɛ donc u nana bi a diyara an ye association bɛ fɛn caman bɛ yan n'i y'a ye an sera ka nin fara ɲɔgɔn kan Zakati dɔrɔn tɛ association fɛn fɛn bɛ yan n'u bɛ partenariat la n'u bɛɛ bɛ bénévolat kɛ u bɛɛ de b'an dɛmɛ ka nin organiser mun ye parents yɛrɛ ye denmisɛnninw bangebaaw kabi sɔgɔmada dɔw bɛ yan ni fajiri yɛrɛ tun tɛna dɔw sɔrɔ yan o ye an ka jɛ in bɛ ɲini ka na mɛn dɔɔni i y'a mɛn an ka jɛ in bɛ ɲini ka na mɛn a sinsilen don n'i y'a ye mɔgɔw bɛ soli u bɛ b'u ka so u n'u denw bɛ na o ye danaya yɔrɔ ye donc o danaya yɔrɔ an b'aw fana fo an b'aw fo n'o kosɛbɛ aw bɛɛ ni ce aw solila ka na a kɔrɔ de ye aw hakili b'a denw na anw hakili b'aw denw na nka anw hakili tɛ se ka k'u la ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan fɛn mun ye den ninnu sɔrɔ dɔw bɛ yen n'u bangebaa kelen tanyana n'u bangebaa fila tanyana dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ bangebaa fila bɛɛ bɛ yen nɔ nka ala ye lajarabi wɛrɛ siw ma i y'a mɛn donc olu fɛn fɛn bɛ yan mɔgɔ bɛ yan n'o b'o denmisɛnninw ladon an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen ye Abdullah Aziz Maiga ale ye Fondation Zakati barakɛla ye a ka baara bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛn minnu bɛ yen n'o olu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la yatimɛ denmisɛnninw fo ka taa se denmisɛnnin minnu bɛ yen n'o banaw bɔ olu la ayiwa olu ka kɔɲɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min nɔ ale ye o ɲɛmaa ye ayiwa a y'a ka kɔrɔfɔw ta baara in yɛrɛ dabɔra fɛn min kama a ye walawalali k'a ɲɛ o ko la bi sɔgɔma lajɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a lajɛ comme san o san b'a kɛ lajɛ mun an y'a kɛ c'est pour que denmisɛnninw vraiment minnu faw tanyana ou bien minnu somɔgɔw parents ni fa ou bien ni tɛ minnu na ou bien minnu yɛrɛ bɛ vraiment condition na se tɛ minnu ye an ye nin kɛ pour que ka se ka u fana ɲɛji cɛ u kana ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ carré kɔnɔnaw la bɔlɔn kɔnɔnaw la k'u fana selidon u fana ka se ka fête kɛ comme denmisɛnnin tɔw b'a kɛ cogo min na donc an y'a nin lajɛ ko o de senfɛ ka na bazɛn tissu 4 mètres musow ta ni cɛw ta ka o di denmisɛnnin kelen-kelenna ma minnu bɛ programme kɔnɔ denmisɛnnin 350 de bɛ ne fɛ bi programme kɔnɔ donc Bamako mun programme bɛ an ka denmisɛnninw bɛ o ye 177 mais bi an ye Bananzolo ni Marakɔ ta comme olu man jan an na olu denmisɛnninw ta ka n'u fara kan
à peu près 230 enfants au début du parc Konoya. Programme Rabamolo Seligno Corella, nous Tabaski programmé. Au Bedam na ala sonama soni à la veille de la fête a même Michoufa car ce qu'on fait dit Mouma nous faisons vraiment la haya c'était muni ou ka se ka sogo soro ka dundu kono koni soja bato ma ka tasma fifa na nunji ma fa dola adaji ba fa aiwa ko imbu ya taraka de ma munu ma ni soja ero kofe aiwa u ye korofo chama fo ni ga kila ka do ta krankrani yala ka nyesi fondation zakati mo fondation zakati ana majebi ana jela samina madame ka se bila sera santana parce que depuis 2013 là faut kana don 2014 là faut ka don bila ama na be nyɔgɔn bolo fondation zakati bara min ka nye jamana ni kono ala le ba sa fondation zakati shini kene amad ni na ala fa ala ka dama muso cɛ sabagatɔ fɛn fɛn na be mali kono fondation zakati be kanga mu nyaji cɛ dɛsɛbagatɔ min a be kanga mu nyaji cɛ ala le b'o dɔn fiye ko ye fɔli bɔ ne yɛrɛ denba ɲuman san'a ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o y'a sɔrɔ denmisɛnnin 14 ne bɛ ne bolo bi denmisɛnnin kɛla 265 ani 5 donc denmisɛnnin min bɛ internat na o ye 190 ani 100 c'est comme an ye cette année an ye mɔgɔ 20 na taga wa kɔrɔbalenw na donc sɛm fondation zakati sarata n'u bolo a sara bɛ masa ni bolo an yɛrɛ bɛ da so min kɔnɔ fondation zakati le bɛ kan ka sara o felina kɔnɔ donc fondation zakati ala ye si ni kɛnɛya da n'a ma directrice ba ala ka ci ni kɛnɛya da ma ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka laban ko ɲuman d'a ma o ye foli ko ɲuman dɔrɔn de ka ɲɛsin zakati mɔgɔw ma parce que denmisɛnnin mɔgɔ 31 de bɛ zakati tɔgɔ la Banazule sila u bɛ selifini d'u ma ni ka 3000 ka kala wari ye bon a bɛɛ ye minnu ma san tanyana k'u to ye gɛlɛya kɔnɔna na u ka kalansiraw fana u bɛ dɛmɛ k'o la pour que k'u dɛmɛ ne kɔni bɛ k'u dɛmɛ a baara la ɲɛbila la ka nɔgɔya u bolo an bɛ foli ko ɲuman di zakati ma hali bi ala k'u bolo mɛn baara la u bɛ ka dɛmɛ min ɲɛsin Banazule ma hali bi ala ka laɲiniw sabati u dɛmɛbagaw yɛrɛ ala k'u dɛmɛ ka se ka dɔrɔn nataw la ka fɛn wɛrɛ kɛ Mali kɔnɔ min tɛ nin si ye Banazule kɔni bi alhamdulillah bɛ zakati bolo parce que dɔgɔtɔrɔso fara ko caman kan zakati jɔlen don n'a bɛɛ lajɛlen surtout denmisɛnninw ka fanfɛla la denmisɛnnin minnu filɛ nin ye u mansaw tɛ yen u mansaw de ye zakati ye bi zakati sɔrɔ ka sɔrɔ jigiya kɔrɔ an kɔni b'o foli ko ɲuman u ye fɛn caman kɛ yen depuis 2013 u bɛ yen u ye kɔlɔn sen ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ni ka kɔlɔn fana bila o kɔnɔ ka furakɛliw fura d'u ma u bɛ furakɛli fana kɛ ten o cogoya la. na mɛn ne la u ye nin baara in kɛ ka da kun min kan halisa ala k'u bolo mɛn u ka baara la u ni cɛw ni baraji u bɛ fantanw ni ɲatimɛw ni nujuratɔw sɔn halisa ala fana b'u sɔn wa ne bɛ folikan min fana ɲɛsin u ma tuguni ala ka dɔ fara ala k'u mɛn u ka baara la ka dɔ fara u bolola kan. ne bɛ zakati kɛnɛ de kan bi u ni cɛw ka baara la u ye fɛn fɛn k'an ye yatimɛw ni sɛgɛnbagatɔw ye an b'u fo ala ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan ala ne bɛ 6e na fo ka n'a bila bi la ne bɛ kilasi fɛngɛ 10e de la ɲina fɛngɛ u tun bɛ dɛmɛw kɛ ne u ye finiw di ne ma u bɛ taga an ka ekɔli la ka taga ne visite yen nɔ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ ne ye u bɛ taga misiw ɲininka n bɛ moyen combien sɔrɔ yen nɔ n bɛ baara jumɛn n bɛ fɛngɛ jumɛn kɛ yen nɔ. fondation zakati ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ni donna ɲɔgɔnnaw la maa si kana to kɔ a ko la maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye ayiwa a ko ninnu na an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don fondation zakati la.